Nye gafe be ambulo koro sikatala ga toro bete ambe furi la se kanuba bema no funi ambe tana e dondoni ni ala sonama tina ke bashe kwa na bidese Wakari minya awaikado soir de Nouvelle Horizon olu de kumambe Seydou Konate ali kumana aya jira ka fo minye awaikado fere ani dabale minum bitige min bise ka to awunga chamanje bulu maraw no be region ko fo olu bise ka bla bala chugumi ali bi basigi be ani kelinya bise ka na kono chugumi minya awaikado milliard keme konondo ani biduru ani woro sefa wari ode ko ni fenyi femi na kanga chari ka damne 2022 kata kunje 2024 ako chef de gouvernement abanga gwa korona ma onyema ba abo ko fo de shogel ko kala mayga juma do amse ka fosa shogel ko kala mayga minya away kado ay lancement doke lancement min kera away kado min betalike anga chamanje bulo basigi ni kilenya ni be obise ka na chugumi away kado o lancement away kado akumana o de strafe o de kama wuli ka jo ani chesiru ko ni bela jele o dabora akoni e jetemene ke baye ka fo ni ngo ingera juma do kalo kleta ani wulonvla no e marsi kalo e san 2023 akera ka away kado min gouverneur tout no colonel major Abbas Dambélé ale kumbe minye représentant spécial secrétaire général des Nations Unies pour le Mali away kado ale kumbe minye chef mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali no be minisma kofo fana ka ma no be El Gassim Wanabu kofo afana kumbi kene ngonnana o tebene ngoka boy minye away kado ande be ba jekulu minum be no bo le ko partenaire technique et financier fana kumbe secrétaire permanent mimbe na be away kado stratégie nationale de la stabilisation des régions no Mohamed Lamine Haidara a defana kumbi kene ngonna akilla jigina akunya jetemene san 2022 sebendi no be fere ani dabali minu no kanga tige no o be sebe mingono jonga ala wuli ka jona gelewu away kado be fe mingono o sebendi o bla la bala sebendi ngoni kanga laje min bi se ka tubara o bela jele bi se ka damine chukumi anga chamanje bulu yorodo be basigi be ani kilinya yirwa away kado ani soro ni soro mbulu soro o se ka yakuba ya away kado ni yoro na chukumi akodi semve ka damine segu kata sa muti duanza ani banyangara ni mbebe chamanje bulu away kado ni mbeba maraw ba region ni mbeba kufo akoni ni nguinta ka alaje ni nyeneje ba minna kilim fleni jongo ala away kado a nyeneje kunye sababu de kaseka mo blasira hakila nyuma ani mirna nyuma ka duma minna bela jele bisika tege di nyuma dabo fara nyanga min bisika to nyini fe bisika ke soro fe akoni a jetemene ni mfere min fleni ni away kado amba kumana jongo ala amake kunva kuyi sabu mawu de chama fara la nyanga mimbe make ma wulum la bonyongo abubo ni jetemene ke region temene ngo cercle tani woro ni kado region duru ni bela le de farale do nyanga away kado ka kuma ka batiri nyongo mimbe se ka to ko yimbe se ka nyesoro ndo wari mugu mimbe na ka ngadu ni dafe abe milliard kema kono don ni biduru ani woro abo ko fo ka damene san 2022 kana se san 2024 ma ni mbe kundi dowre ka adama de no bulo mina ka se ka away kado ulukishi adama de no bulo mina ka se ka away kado ulutoboto akoni aje temene minye away kado halibi ma minum be no luye fasoka away kado chebowi fasoka away kado tidiwi minum be away kado region ni cercle la lu fana bise ka ta chugomi be ani kelinya kono min bise ka to hadama dia bi yakubaya min bise ka to soro ani soro mbulu soro bise ka jidi chugomi ko de stratégie la gouvernement nyama ba no be away kado shugel ko wala mai ka kufo aya jira ka fo ni ngui na barakolo girun chaman be minum ngoni kanga ke away kado ni ngui ndafe ko barakolo girun na ni aje temene sira badde min be na be bo sevare kata gawo rutu sevare gawo usira bay ka gla ka berebe away kado ka ke sira min na bi bere jile nafa temene ngo kaboy sevare bore kabola away kado min yeduanza humburi ani gawo ni nyanje kaboy urutu national RN 16 min away kado koro duanza Tombouctou usira bay mbela jile away kado abala koy masina ni jafara be ni Israel fana ko lalaga o be boli ngoy min away kado guma kura nampala lere ni be Israel fukata se min be talike away kado banangoro ni juro kan mbela jile labe min be se ka to jongo ala paso de on ka dunga bo anuka mununu salo o se ka nye chugomi akoni ni ngo inda ka laje min ngera muti siga tala min away kado fere ni dabalu bela jile de bira ke min be se ka to basigi ani ben kilinya o se ka na chugomi akera minisuma mo yere nyana uka nyama min be no ye away kado elga sumu wani ade ya fuli la si away kado nyama uma o be wulka joni chesiri mina anu be bara mina ay fuli la suma ko so be ka jira fana ka fo Nations Unies kene ka ulu yere kala nyini yemmi
kabiri san 2019 ka se ka pempeni ke ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin fasow ma awai ka dɔn nin zen bɛ u la o de kama sa baara in kɔni siga tɛ min na a ko nun donna baaraw daminɛna ni ala sɔnna ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de bɛ kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo fasiri filɛ Seydou Konate dɔgɔ Nouvelle Horizon u ka fasiri bidon bɔli Ibu ɲɛ b'a la Marimɛ ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye Nouvelle Horizon ne y'ale bila o Nouvelle Horizon kelen ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛba ale tɔgɔ de ye nin waati na mun ye fasirikalalajɛkulu nin ye olu ka fasiri ye ɲɛmaa u y'a yira k'a fɔ ko min ye hali bi kɔrɔfɔ mun dɔ bɛ tali kɛ Dr Sokɛli Kokala Mayiga a ye nin duwakun laban in kɔnɔna la a ye taali min kɛ mɔtikɛw fɛ yen bamananw ko ko mun ye suba bɛ ɲinɛ nka a ye mun den ta o ɲinɛ man di Sokɛli Kokala Mayiga ɲɛmaa a ye taali min kɛ mun ye mɔtikɛw fɛ yen kabi Sokɛli kɔni a ka mun ye cortège a kunkan n'o o bɔra ɲɛmaa ko mun ye mɔtikɛw ye u ye kule bilen kɔni k'o daminɛ Sokɛli courant Sokɛli ji Sokɛli courant t'an bolo Sokɛli ji t'an bolo i bɛna ye k'a fɔ k'u kɔni ye Sokɛli bisimila ni kɔrɔfɔ min ye ɲɛmaa siga t'a la ko o kɔrɔfɔ ko o ye nin ye Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye an ka premier ministre ye n'o bɛ Dr Sokɛli Kokala Mayiga ko fɔ i n'a fɔ a kun fɔra cogo min na juma tɛmɛnen Sokɛli Kokala Mayiga k'a kun bɛ mɔtikɛw fɛ yen k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛmaa o bɛ se ka sigi cogo min na ka marasiw k'a battu u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛtaga o bɛ se ka sabati cogo min na o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye mɔtikɛw caman kun bɛ yen ɲɛmaa u kun sigilen don ka Dr Sokɛli Kokala Mayiga ka a ma kɔnɔ koyi o sabu ka gɛlɛya mun o b'o olu kan bi ɲɛmaa ko ni Sokɛli Kokala Mayiga ko n'a kɔni sera kɛnɛ kan ye gɛlɛya in caman ko u b'a lase a tulo kan Patrick b'a ka fɔ la o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mɔti jamana ɲɛmaa dugu mun dɔ bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko lakanabaliya ko o ɲɔɲɔlen don lakanabaliya o fana taara fara mun ye kuranko a ka ja jiko ji tɛ dugu mun na ɲɛmaa o sigili k'o bɛ kɛ baara ye o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ka ɲɛsin Sokɛli Kokala Mayiga a ka nali ma mɔti kɔnɔna la mɔtikɛw kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan u y'a yira k'a fɔ ko min ye kalandenw musow denmisɛnw ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ ko kɔnɔkulu Sokɛli Kokala Mayiga an k'a bisimila nka a bɛ bisimila ni kan mun ye o de ye k'a bɛ a ka cortège kun bɛ bɔ bɛɛ lajɛlen ka kule k'a fɔ ko Sokɛli ko courant Sokɛli ji Sokɛli funteni b'an na Sokɛli degun yɛrɛ kɔni ko o b'an kan ɲɛmaa ko fɔlen kɔni ko o kɛra u y'a fɔ cogo min na k'u ye baara in kɔni ka a timɛ ɲɛmaa denmisɛnw de bɔra ka sirabada kɔni k'a minɛ ten cari musow cɛbakɔrɔw ɲɛmaa k'a bɛ Sokɛli Kokala Mayiga a ka cortège kɔni kun a bɔra a kulekan kɔni ko a dabɔra Sokɛli ko an mago bɛ courant na Sokɛli an mago bɛ ji la Sokɛli gɛlɛya o b'an kan n'o bɛ insécurité ko fɔ o caman den ko o b'an kan yan mɔtikɛw u y'a yira k'a fɔ ko san o san nin waati kelen kɔni ko n'o o sera ɲɛmaa ko gɛlɛya kɔni ko a b'o olu sɔrɔ gɛlɛya mun n'a bɛ tali kɛ jiko a ka ja fo ka n'a bila courant ko la o de hukumu kɔnɔna la u b'a ɲini Dr Sokɛli Kokala Mayiga fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan gɛlɛya mun n'o y'olu sɔrɔ waati tɛmɛnenw na nin waati kelen in na n'o bɛ jiko ko fɔ ka n'a bila courant ko la Sokɛli ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun ye courant ko ani jiko o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o kɔni y'a yira Sokɛli la anw tɛ foyi kɔ bi lakana o kana mun ye mɔti kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ courant ani ji Sokɛli ne gɛlɛya b'anw kan nin gɛlɛyaba kumaba saba ɲɛmaa ko nin ye gɛlɛya minnu u b'an kan nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ mun ye fasirikalajɛkulu olu ka fasiri don Marimɛ ka ɲɛmaa i bonya o b'a la Bakari Traoré BT baabu ɲɛna Bakari Traoré BT min ye awai k'a dɔn n'i bɛ fɛ ka ci ka teliya ka se sanfɛla in ma Bakari i b'a don sisi da siratigɛ la min ye awai k'a dɔn cika min n'o fɔra a ka ca Ala fɛ Sokɛli y'a mɛn Sokɛli moti ji moti min ye courant Sokɛli moti ni awai k'a dɔn moti dama tɛ koyi Mali fan 14 bɛɛ nin waati ma se Mangaladen jiko la Mangaladen courant ko la Sokɛli kabiri anw jini fo kana se bi ma san bahi i k'a dɔn nin gɛlɛya kelen in de don wa n'a wulila kuma o kuma communiqué bɛ na baara bɛ sen na an bɛ ka nin kɛ tan depuis Alpha Umaru tile fo bi an b'o kelen in na a ko ti avancé wa ni nin waati kelen sera o kelen don hali sini siga t'a la dɛ muso dɔw bɛ si kɔlɔnda ni nin waati anw ka yɔrɔ kɔni yɛrɛ kɔni bɛ min f'i ye n dɔgɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ jiko ye baara ye dɛ ayiwa kabako de don fɛn ma don ji la ça fait n'i tɛna yɛrɛ fa ji nɔfɛ n'i tɛna yɛrɛ fa a tɛ sɔrɔ a barigo ɲɛ kelen a tɛ sɔrɔ de a tɛ 150 100 wa a tɛ sɔrɔ wa sɔrɔli yɛrɛ fana ye kabako ye a ma nɔgɔ wa ni i yɛrɛ ka denbaya ni aw sera ka barigo ɲɛ 2 labaara a fini ka ko nin ka ko ye kabako don an b'o jɔsi n'a fɔra ka bɔ fɛnw na a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya dɛ a y'a lajɛ koyi kosɛbɛ Hasimi ɲinalen bɛ anw kɔ forage ko in na de wa san o san nin waati kelen ɲɛmaa malidenw bɛ wugala de fɔ jiko la ani courant ko maa tɛ sɔrɔ min bɛ forage di maa ma a caman bɛ yen hali n'i b'a a sara
ngo a caman de bɛ fourage dila caman de bɛ on zone petit non de an sɛgɛnnen don dɛ fi sabilillahi kana lawu a caman ayiwa n'a bɛ k'a di a y'a hakili to dabileni la a y'a hakili to jalakɔrɔji la a y'a hakili to malidenw la ji tɛ yen moti ka jo dɔ dɛ ji tɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ koyi ji tɛ yen courant tɛ yen awɔ c'est des problèmes ayiwa ala ka ɲɛgɛn nɔgɔli bɛ an bɛ taa Umaru Ongoy b'a kuma bɛɛ nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn soir de Bamako Umaru ko président min bɛ anw kunna bi n'o bɛ Goyita ko fɔ ni ala sɔnna a ma min ye awa i k'a dɔn sariya sunba min bɛ yen n'o ye an ka awa i k'a dɔn jamana bɛ sigi guloma min kan i k'a dɔn k'a fɔ min ye constitution o sariya sunba i k'a dɔn k'a fɔ ni ala sɔnna a ma a bɛna taa jira faso denw na n'an k'olu ma ko force vive de la nation a k'o de siratigɛ la jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko mouvement appel du 20 février k'u kɛn bɛ ka welewele da kɛ ka ɲɛsin awa i k'a dɔn parti politiques ma parti politiques ani société civile k'u kana taa awa i k'a dɔn Asimi u kana taa a ka kumakan u kana taa lamɛn jango tɛ k'a fɔ k'a bɛ ka nin présidenter Umaru Ongoy ni kabako dan ye dɛ président Kuturu k'a wele k'o kana ne yɛrɛ ma fɛn min faamu o de ye nin ye quoi. n tɛ den wolo sina t'a wolo. c'est à dire aw ko k'aw bɛ fɛ ka jamana jɔ. la hawla. aw bɛ se ka taa de. a kana kɛ a kana fɛn wɛrɛ kɛ mais a ye jamana kɔni institution olu kɔni ni bonya fana ka kan. olu maa kelen de bɛ tila ka kuma ko a ko maaw sen bɔra la. c'est compliqué. awɔ. ayiwa de toutes les façons anw kɔni ta ye fasigi kala ye c'est vrai mais jamana bonyali kɔni ka ɲi fɛn bɛɛ la coordination des associations des organisations de l'appel du 20 février 2023 awa i ka dɔn o ye jɛkuluba ye jɛkulu min bɛ yen awa i ka dɔn min ko k'u bɛ welewele da kɛ yalisa ka se ka Mali de bɔ bolo la o de siratigɛ la u k'olu bɛ welewele da kɛ u ye communiqué in bɔ kalo tile 19 o ye kunu ye k'u bɛ wele da kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden minnu bɛ yen n'an k'u ma ko force vive de la nation ani i ka dɔn min ye awa parti politiques ko k'u wele président de la transition n'o ye Asimi ye a ye weleda min kɛ ko bi ko a bɛna taa sɛbɛnden min n'a bɛna t'o jira ko k'u jija u kana ye o kɛnɛ kan u kana taa cogo si la Asimi Goyita a ye awa i ka dɔn wulikajɔ kɛ position kura min bɛ yen ni awa i ka dɔn wulikajɔ kan ka k'a nɔfɛ n sɔnna ayi n ma sɔn ka wulikajɔ kɛ o min nɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ Asimi ni ala sɔnna ma sɛbɛnden in kɔni a ye bolonɔ k'a la bolonɔ kelen ko a la sɛbɛnden in bɛna jira awa i ka dɔn fasodenw na a bɛ kɛ bi kalo tile 20 san 2023 i n'a fɔ o don ko an y'a fɔ cogo min a ko nka o siratigɛ de la min ye awa i ka dɔn constitution a sɛbɛnden a ka se ka cari fan bɛɛ fɛ bɛɛ ka se ka bɔ a kalama Asimi awa i ka dɔn a hakilina tɛ dɔwɛrɛ fasodenw ka ɲini fɛ o ka kɛ awa i ka dɔn sɔrɔ fɛn ye fasoden fanba bɛ min nɔfɛ o ka kɛ sɔrɔ fɛn ye o de siratigɛ la min ye awa i ka dɔn a ye welewele da kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ sɔrɔ jɛkuluba min kɔnɔ n'a bɛ wele ko force vive de la nation k'i ka dɔn k'a fɔ ko awa i ka dɔn a bɛna taa sɛbɛnden di olu ma an bɛ don min ko bi k'a jiru la Ablaye Mayiga n'ale ye minisiri ye a ye nin fɔ o don ko awa i ka dɔn ka bɛɛ lajɛlen kulo lasumi k'a da bɛɛ kulo kan nka min ye awa i ka dɔn Sheikh Mohamed Sherifu Kɔnɛ ale min ye awa i ka dɔn tɔn in ɲɛmaa ye ko ja ko a bɛ welewele da kɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko maa si kana taa awa i ka dɔn gouvernement jango tɛ Asimi a ka nin wele maa si kana taa jaabi a ko awa i ka dɔn ko in yɛrɛ ye min ye u dabaliban yɔrɔ fana ye min ye tuguni o de ye maa dɔw bɛ yen minnu bɛ CNT kɔnɔ o CNT awa i ka dɔn tigilama dɔw bɛ yen propagande jugu kuma kundanw ani ta sidɔnw o dama dama awa i ka dɔn k'u bɛ ka olu de fɔ awa i ka dɔn min ye jamana kɔnɔdenw ye o bɛɛ ye fɛn ye fɛn min ni a kɛn bɛ olu bolo kamana gango ye a ko coordination min bɛ yen ni awa i ka dɔn olu bɛ donni minɛ ko bi n'o ye nin jɛkuluba ye u k'olu kɔni dabali bannen don nka u bɛ min kɔni fɔ o de awa i ka dɔn maa si kana taa ni ka taa awa i ka dɔn nin kumakan in lamɛn mouvement appel du 20 février u y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ to aw hakilinaw kɔ olu bɛ to u ka ɲinifɛnw kɔ wa ni ala sɔnna a ma min ye constitution min bɛ yen o bonyani ani awa i ka dɔn wulikajɔ olu bɛ to o nɔfɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na fasiri filɛ Umaru Ongoyba n dɔgɔ a ka fasiri dɔw ka bi dɔ bɔli i bonya b'a la. Awa ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne y'ale bila le pays ne bɛ n bolo don ka bɔ ne a ye ɲɛma a bɛɛ n'a ta wulujugu ka mankan ci a tɛ sugujɔ k'o bali tɛ abada mun ye Sumayila Jara Jarakɛ a kumara a ko mun ye carte biométrique ne ale kɔrɔfɔ n'o o sɛlɛla jamana kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la k'o k'a yira k'a fɔ ko o kɛlen bɛ Magan Goya ye bi an ka jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna la mun ye jamana gouvernement a ye misijugu ta a gere ma ten cari mun ye Sumayila Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ministre de l'intérieur ɲɛma a bɔlen kɔni filɛ ka dɔnsew k'o sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma ka ɲɛsin mun ye carte biométrique a tun bɛ enregistrement tun bɛ kɛ tɔgɔ kɔrɔ mun na ɲɛma ko mun ye ministre kɔni ye a ye kɔrɔfɔ bɔ k'a bin ten cari a yira k'a fɔ ko don nana
nataw la ko donsiw k'u bɛna sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma donsiw u bɛ n'u ɲɛsin fɛn jumɛn de ma laadala ko la ni hakili bɛ aravɛki kɛra cogo min na san 2009 u y'a yira k'a fɔ ko o baara kelen k'u bɛ na o timɛ ɲɛma o de ti dɔwɛrɛ ye ka don mun ye sigidaw kɔnɔna la quartier ni quartier duw kɔnɔna la ɲɛma yiri belebelew kɔrɔla la ka mun ye baarakɛlaw ka u ta ka t'u sigi ye malidenw bɛɛ lajɛlen hali tɛmɛtɔ bɛ se k'i ka mun ye enregistrement ka taa ko in ka nɔgɔ koyi nɔgɔ bi communes da dɔnna a dɔnna régions da dɔnna kosɛbɛ cercles da dɔnna arrondissements da dɔnna machine min bɛ yen cercle bɛɛ a n'a ka hakɛ arrondissement bɛɛ a n'a ka hakɛ c'est à dire a ye wari in don da fɛ ko in ka nɔgɔ hali n'a ka di u ka journée dɔw ta chaque mois bɛ chaque 2 jours bɛ u ka journée dɔw ta min bɛ se k'a to hadamadenw bɛ se ka taa parce que nin fana y'an ka papiers de ye nin nafa ka bon koyi kalata dama tɛ dɛ ayi ni y'an wolo sɛbɛnw de ye a banna sɛbɛn bɛɛ bɛ taa laban min ma yanni an ka so ma sɛbɛn dafalenw bɛ yɔrɔ min an k'olu ta a banna sɛbɛn bɛɛ bɛ taa laban min ma o de ye sɛbɛn dɔ ye a banna ala k'an kisi yen ma fɔlɔ ala ka n'a cɛ janya ala ka n'a cɛ janya amina yarabi amina n'o tɛ o ye direct ye o ye direct de ye o ye direct ye wala u k'a kɛ ten maa tɛ kɛlɛkɛw nɔfɛ a ye taa n'a ye so dɔw la yiriw kɔrɔ kare kun na u ka yala sisan sa a bɛ ban bɛɛ bɛ inscrit a banna mun ye Sumala Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye ministre mun na ale bɛ sécurité kunna ɲɛma a b'i n'a fɔ ko a ye malidenw ka welekan kɔni ka a mɛn koyi a y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la k'u bɛna wulikajɔ bila sen kan Bamakɔ yɛrɛ na a lamini a ka ja ka don région kɔnɔnaw la ɲɛma o fana mana bɔ yen Togoda ani Togoda u ka cidenw bɛna o ci ka taa nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen na ciden mun n'olu bɛna baara kɔni kɛ ka ɲɛsin carte biométrique ma maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin ko in kɛ lafiya o kɔnɔna o la cogo min na ke b'a ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ministre mun na ale bɛ sécurité kunna ɲɛma kɔni bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'o kɛ walasa mun ye malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ nin carte biométrique ko in na o de hukumu kɔnɔna la ni hakili b'a la waati tɛmɛnenw na baara in bɛ ka kɛ cogo min na gendarmeriw ani commissariats mairie kɔnɔna poste de police ɲɛma ani ka taa fara mun ye yɔrɔ dɔw kɔni kan ko baara ninnu bɛ ka timɛ o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu la a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ baara in majɛ caman b'a la malidenw ye o yɔrɔ kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ kɔri waati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ a majɛw ye fɛn jumɛn ye ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye gendarmerie ani ka taa fara mun ye polisiso kan mairie maa dɔw bɛ yen olu n'o cɛ ka jan fo k'a fɔ ko o ka jan n'a fɔra ko olu ka bɔ f'u ka yɔrɔ la ka t'u ka enregistrement ko ye ɲɛma ko a baara ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye nin hakilinata in kɔni ka a ta k'a yira k'a fɔ ko mun ye aravɛki baara minnu o kɛra san 2009 o baaraw kɛra bolo mun kan ko siga t'a la k'u bɛna sifinnakaw k'u ta ka sifinnakaw k'u yɛrɛ kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ walasa mun ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin baara in ka a sigi sen kan cogo min na sabalikɛla ko a ko nka ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma ko gɛlɛyaw b'a a la koyi k'o sababu kɛ maa minnu fana bɛ a ka jan n'o olu kɔni n'u ne nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu ka jan lakanabaliya yɛrɛ ko a ɲɔgɔn ninnu yɔrɔ minnu na ko olu fana ta ko o bɛ na kɛ cogo di ɲininkali to min ko a bɛ sigi a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na minisiri mun na ale bɛ sécurité kunna ɲɛma ale kumana k'a sɔrɔ a tɛ terrain sanfɛla k'o dɔn koyi o de kɔnɔna la ko a ye communiqué k'a bɔ ka bin tɛ cari a y'a yira k'a fɔ ko mun ye mars 2023 ko baara in bɛɛ lajɛlen kun bɛ cɛ ka bɛn o ma nka ɲɛma waati min na ale bɛ kuma a b'i n'a fɔ ko jamana in kɔni ko in bɛ ka kɛ cogo min na ko a kun t'a a taabolo k'o dɔn nka a b'i n'a fɔ k'a ye faamuyali caman kɔni k'o sɔrɔ ko in na an bɛ don min na ko bi Sumala Jara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye jalakili caman kɔni ko o kɛra maa caman ye jalakili kɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye gouvernement a bɛ ka baara in kɛ taabolo min kɔni na baara in taabolo man ɲi bi fo k'a fɔ ko a man ɲi bi o sababu a yira k'a fɔ ko nin carte biométrique ɲɛma ko nin de bɛna kɛ ka an ka jamana kalata minnu olu kan ka kɛ n'a bɛ wasaden kalata président kalata kalataw de kan ka kɛ an ka jamana in kɔnɔna la f'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ne nin carte biométrique in kɔni o de ye o de hukumu kɔnɔna la ɲɛma ko fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ don n'a nataw la ko mun ye aravɛki baara o kɛra cogo min na n'o bɛ ka maaw bɔ jeunes bɔ jeunes minnu bɛ ɲɛma ko baara t'u la jeunes diplômés sans emploi a caman den kalannen don k'u bɛ n'u bɔ k'u yɛrɛ kɛ mun ye sigidaw la walasa mun ye nin baara in bɛ se ka kɛ lafiya o kɔnɔna o la cogo min na kɔni filɛ nin an y'a sɔrɔ ka bɔ mun ye le pays ale kɔnɔ Patrick b'a tɔgɔ de Sumala Jara i bonya o b'a la Boubacar Touré bete n y'o de f'i ye n'i ye awa i k'a dɔn sama fila ye kɛlɛ la Boubacar Touré bete mɛnɛmɛnɛ ni o taayɔrɔ t'o ye o siratigɛ la min ye awa i k'a dɔn Dawuda Sangare a kuma bɛ l'indépendant n dɔgɔnin a ko Cheikh Mohamed Chérifou Kone i k'a dɔn k'a fɔ communiqué min bɛ yen ni procureur général min bɛ cour suprême la ale ye communiqué min bɔ k'a bin Cheikh Mohamed Chérifou Kone a kumana dɛ a ko procureur k'a kun bɛ se ka plainte don yan'a ka t'i yɛrɛ bila awa i k'a dɔn nin kuma ninnu na yalima awa i k'a dɔn a sigan bɛ mun na a bɛ ka mun ɲɛsin a
yɛrɛma a ka dɔn k'a fɔ heure dama dama min ye communiqué i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ya o dongo procureur général cour suprême min ye Mahamadu Timbo ale kumana a ka kumakan in kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko nɔminɛ bi sɔn ka tugu maa dɔw nɔfɛ minnu bɛ magistrat dɔw ko fɔ minnu fana bɛ ka wuli ka jɔ ani cɛsiriw boloda ka ɲɛsin maa minnu bɛ n'olu ye kiiritigilamaw ye minnu sen bɛ minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka dossier bɛ maa minnu bolo n'o bɛ achat avion présidentiel o sanniko o dossier bɛ maa minnu bolo o avocat n'o kiiritigilamaw k'i ka dɔn k'a fɔ magistrat dɔw bɛ ka awɔ i ka dɔn lagosi ani tɔgɔ tiɲɛ ta ka ɲɛsin u ma o de siratigɛ la min ye awɔ i ka dɔn ko wuli ka jɔ bɛ ka na kɛ u nɔfɛ o kuma fɔ Cheikh Mohamed Sherifu Kɔnɛ ale min ye awɔ i ka dɔn avocat général fɔlɔ ye kɔrɔlen ye i ka dɔn k'a fɔ ale kumana koyi a y'a jira k'a fɔ min ye président nin président ye n'o bɛ association malienne des procureurs et poursuivants n'o b'o ɲɛma ko fɔ a ko procureur général kɔni ko ni a sigalen t'a yɛrɛ la fɛn wɛrɛ la k'a kun man k'i yɛrɛ bila kuma caman na nin na koyi ko in jɛlen don kiiri de ye kiiri a ka wuli ka jɔ kɛ dɔrɔn ka plainte don awɔ i k'a dɔn min bɛ se k'a jira k'a fɔ maa dɔw bɛ yen minnu bɛ ka waleya dɔw kɛ o plainte donni k'o fana ka wusa ni awɔ i k'a dɔn kumaba ye président min bɛ yen n'a bɛ association malienne des procureurs et poursuivants n'o bɛ AMPP o ɲɛmaya ko fɔ Cheikh Mohamed Sherifu awɔ i k'a dɔn a ye communiqué dɔ bɔ k'a bin communiqué in 16 mars tɛmɛnen awɔ i k'a dɔn a communiqué in b'o de la a communiqué in a ye maa min ka communiqué jaabi o de awɔ i k'a dɔn procureur ka communiqué ko kun tɛ min na ju tɛ min na a y'o de jaabi ko communiqué in yɛrɛ ko a carila ORTM awɔ i k'a dɔn o sanfɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ cour suprême Mali tɔgɔ la jɔn ko Ala awɔ i k'a dɔn a ɲɛma a na kɛ awɔ i k'a dɔn a fana ka dossier dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ awɔ i k'a dɔn kiiri bunagu kan o kumana sa awɔ k'a bɛ don minɛ ko bi procureur général ko yan'a k'i ɲɛsin awɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ wuli ka jɔ sugu dɔw kɛ k'i yɛrɛ bana mini ci dɔw ɲɛ walima k'i yɛrɛ bila fɛn dɔw la ko in jɛlen don koyi a ka wuli ka jɔ kɛ dɔrɔn a ka plainte don n'a ye plainte don magistrat minnu don yalima min kan ka kɛ min ye ani min tɛ min ye k'o na dɔn k'o fin n'u jɛ k'i ka dɔn k'olu na dɔn a ko jamana in bi maa kamana gan koyi maa minnu bɛ ni k'an dan b'olu la olu k'u yɛrɛ ta k'u yɛrɛ sɛmɛ min ye awɔ i ka dɔn fanga tigilamɔɔw la olu ka cikanw laboli n'o ye fɛn ye fɛn min n'a bi maa lasira magistrat a ko tiɲɛ don maa si tɛ awɔ i ka dɔn sariya sanfɛ a ko ale kɔni bɛ min fɔ o de ye procureur ale bɛ awɔ i ka dɔn a jɔ procureur ɲɛma a n'a dan b'a yɛrɛ la a ka wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ min kɔnɔna na a sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ min ye cour suprême ye ko a bɛ se k'i jɔ awɔ i ka dɔn min ye haute cour de la justice o jɔyɔrɔ la ko cour suprême bɛ se maa minnu bɛ yen ni awɔ i ka dɔn briefing modèle dɔw dan b'u kan u tɛ se ka kiiri yɔrɔ si la ni haute cour de la justice tɛ ko a ka wuli dɔrɔn k'a fɔ yɔrɔ min na a jirala sɛbɛn fan min fɛ ko cour suprême bɛ se ka olu ka kiiri tigɛ awɔ i ka dɔn ni a bɛ ka waleya min kɛ tan i n'a fɔ ministres a n'a ɲɔgɔnna caman a gɛlɛyara koyi kiiri tigilamɔɔw yɛrɛ ka ko in de ye koyi an ka taa dɛ namu gɛlɛya dɔrɔn tɛ kɛ a ko de siratigɛ la hakilila jiginna min ye awɔ i ka dɔn article 82 constitution a kumanin bɛ awɔ i ka dɔn nin ko ninnu kan kosɛbɛ a ko min ye nin fɛn bɛɛ lajɛlen Cheikh Mohamed Sherifu Kɔnɛ a ye a jira k'a fɔ olu ka kumakan minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u fɔ n'o de bɛ k'u tɔɔrɔ ale b'o fɔ bi a b'o fɔ sini wa ale dan b'a la fana k'a fɔ o de fana don koyi a ko n'o de an bɛ don min na i ko bi maa min bɛ yen awɔ i ka dɔn a ma kiiri a ma ye k'a fɔ a nɔ don bere ma da kun foyi ma da kun k'o to yen fo ka taa sa kaso la i ka dɔn k'o fana ye fɛn ye fɛn min n'a bi maa kamana guwa Cheikh Mohamed Sherifu Kɔnɛ a kɔni sɛbɛkɔrɔ kumana nin sɛbɛnden kɔnɔ min bɛ Dawuda Sangare awɔ i ka dɔn a ye min sɛbɛn l'indépendant kɔnɔ nka a la kumaba anw y'o fara ɲɔgɔn kan awɔ i ka dɔn min ye kiiri tigilamɔɔw yɛrɛ dama awɔ i ka dɔn procureur général ani Cheikh Mohamed Sherifu Kɔnɛ a n'a nɔ ka maaw nin y'olu ka ko ye dɔgɔ an ka yan bila Dawuda Sangare ale ka fasiri don an ka yan bila a mɛnna kana mɛn nin kan yɛrɛ Marimaka ne ma mun ye waraba n'a ka gɔnifɔ a fila bɛɛ lajɛlen ye wara ye ne bɛ n bolo n b'a kari ka don n'u fila ma kɛ wara ye kɔni cɛ o cɛ min bɛ tɛ sigi k'i bɛ taa gɔni fɔ wara ye a bɛ tila yɔrɔ min na a bɛ kɛ gɔni ye ni fila bɛɛ ye wara ye a fila bɛɛ ye wara ye siga foyi t'a la indicateur du renouveau ɲɛma ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye watirikɛbaa tɔgɔ de Igrati Dunbiya a y'a jira k'a fɔ ko mun ye kɛ yɛrɛ ye ekɔliso minnu ni olu bɛ an ka jamana o kɔnɔna la a ekɔliso tigiw ɲɛma n'an ko ma ko groupement des associations de promoteurs d'écoles privées du Mali ɲɛma u ye fara u y'a kari ba la kura ye dɛ u y'a jira k'a fɔ ko bi tɛnɛndon in k'u bɛna taa baara bila la baara bila mun n'a bɛ daminɛ bi tɛnɛn fo ka taa bila mun ye juma nata in na u bɛna heure 100 ani heure 20 olu bɛna o de kɛ baara la o sababu kɛ ko mun ye u ka musakaw kɔni ko a ma surutu mun ye u ka compte bancaire kɔnɔ Igrati Dunbiya kabako don a y'a jira k'a fɔ ko mun ye kɛ nin déjà min wa nin déjà min nali o sɛlɛ awɔ bi sɛlɛ kosɛbɛ déjà sɛlɛ awɔ a bi sɛlɛ awɔ kayi Kalifa Junior yafama
ka bi mɔgɔw ka ko yafima ngo Samu Kulubali yafoma i b'a dɔn a bɛ dugu la k'i tugu ka kɛ ko yafima nto ye an ka yan bila Baba ko ten k'an ka yan bila an ka yan bila i gɛrɛ tɛ Dunbiya ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko fo dernière minute kɔni na ni yɛlɛmali o kɛra ko n'o tɛ ko min ye kɛyɛrɛ ye école privé minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na comme bi jamana yɛrɛ bɛ maa minnu bɛ n'u ye DEF sɔrɔ jamana bɛ écoleden minnu ni ko orienté ka taa kɛyɛrɛ ye kalanso minnu na o kɛyɛrɛ ye kalanso faw kɔni n'o o b'o kalansotigiw kofɔ olu ka jɛjɛkulu minnu bɛ n'an k'a ma ko groupement des associations des promoteurs d'écoles privées olu kɔni u ye barolasigi kɛ marsi kalo tile 18 san 2023 wa u y'a kɛ yɔrɔ la yɔrɔ mun n'an k'a ma ko bibliothèque nationale de Bamako a ko yan'o barolasigi in cɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye duwakun tɛmɛnen na ko ni kalanfa ninnu ni écolesotigi ninnu ɲɛma u ye baara bila ni ka a dabɔ baara bila in kun tɛ dɔwɛrɛ koyi ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ k'a daminɛ san 2021 na ka na bila san 2022 la jamana kun kan ka musaka ni mun ni ko o di olu ma ɲɛma o musaka kɔni ko o de ma se ka surutu olu ka compte bancaire o kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko olu ka nɛrɛ kɔrɔda ko a jalen kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna to u ka daden o kɔnɔna la abada u kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen kɔfɛ ɲɛma k'u bɛna taa baara bila la wa baara bila in ko a bɛna daminɛ bi wa ko a bɛ taa kuncɛ fo juma nata ye ni Ala ma baasi wɛrɛ kɔni ko o kɛ u ka o ɲaɲɔ kɛnɛ kan u kɔni y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na n'o bɛ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ ko fɔ olu ye baara bila ni ko o bolo da u hakili la k'a fɔ ko min ye jamana marabagaw k'u bɛ na u jaabi nka u nana ye k'a fɔ ko min ye jamana marabagaw ma kalan yɛrɛ kɔni d'u ɲina ka ɲɛsin olu ka laɲini ninnu ma o de hukumu kɔnɔna la u y'a laɲini k'a fɔ mun ye kɛyɛrɛ ye kalansoba an ka jamana in kɔnɔna la ɲɛma secondaire ka taa fara mun ye technique et professionnel kan médecins jamana yɛrɛ kɔni bɛ écoledenw bila ka taa yɔrɔ yɔrɔ la ɲɛma k'u bɛɛ lajɛlen ka kalansow k'u datugu ka médecins k'u datugu bi tɛnɛ yan ko ka taa bila juma n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 24 ma ko a bɛ dayɛlɛ ka bɛn n'o don ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka dayɛlɛlen don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na jamana gouvernement n'a y'a laɲini sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na k'u ka sigi ka baro kɛ ko siga t'a la k'u ka da kɔni ko a yɛlɛlen don wa u bɛ sigi ka kuma u bɛ mara si ka baturu u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn mun n'o kan ka bila fɛn mun kɔnɔ walasa mun ye baara in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u n'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye nka yan'o cɛ a ɲɛma k'olu kɔni bɛ taa mun ye heure 100 ani heure 20 u bɛ to baara bila la wa a bɛ daminɛ bi a kun bɛ taa cɛ juma dɔw n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 24 ma san 2000 ani san 23 kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ i gɛrɛ tɛ Dunbiya ale ye fasiri kɛbaa ye i bonya o b'a la Bartolo bete bonya diyara n ye min ye hawli bi away ka dɔn Nura FM 94 tomi murumuru 5 nɛgɛjuru sira min ye away ka dɔn 76 33 43 03 Aïssata Sila e kun dunun b'an na anw bi a ye de tun nana o n'o tɛ Aïssata Sila Aïssata an bi yan ko i tun nana pewu Aïssata la orange wa be New York be taa a kɔni a bɛ faransi de o wallahi Aïssata kɛra fama Aïssa Général Boubacar Sagara avec des braves journalistes de Noura FM nous ne sommes pas à depuis Libreville Gabon nous sommes encore fiers de Radio Noura FM Mali pour porter la voix du Mali plus haut et plus fort avec Noura FM j'ai plus besoin de Komuso 24 et de Komuso 5 Afrique Général Sagara ninjaranye Bartolo bete mumbe ako norona o bi bakɔrɔni minɛ yɔrɔ min yuguba se ka n'i taara i bɛ to a la min fa i yɛrɛ fa i bɛ to a la dɛ nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn sɛbɛnden bɛ n bolo sɛbɛnden in min ye a bi sɛbɛn min kɔnɔ o de ye ko Nouvelle Horizon Boubacar Sagara ma nin mɛn ma nin ye si ma labɔli kɛ mandat d'arrêt de la CPI contre Vladimir Poutine a fɔ mandat d'arrêt de la CPI contre la CPI abana ni y'o de ka mandat d'arrêt da i yɛrɛ kan ye sa o ni y'o de maa b'olu la min bɛ se ka taa Poutine nɔfɛ u k'a kɔrɔbɔ hali n'a ye Poutine da a bɛ taa daraka dun CPI yɛrɛ kɔnɔna la bi la hawtani ne mun ye cɛ ye kɔni jito ni mandat d'arrêt kun do fan wɛrɛ fɛ sisan b'a sɔrɔ u wulila a mɛnna ni mandat d'arrêt farafin ɲɛma sisan b'a sɔrɔ u y'a tɛgɛ d'a kan a banna u bɛ sulu la anw de nɔfɛ dɔrɔn ala k'an ni sababa bɛɛ ne mun ye
cɛw ka taa bɔrɔtɔrɔ bɛtɛ a ko min awai ka dɔn tribunal min bɛ n'o bɛ CPI ko fɔ ko ni y'a jira k'a fɔ crime de guerre ka faali jugu ni fɛn caman kɛ awai ka dɔn kɛlɛ kɔnɔ k'i ka dɔn k'a fɔ Vladimir Poutine ko a nɔ yera o la koyi o de siratigɛ la ka wuli ka jɔ fana kɛ ka denmisɛnninw caman cɛ ka bɔ Ukraine ni ka taa n'u ye Russie fan fɛ o fana Vladimir Poutine ko a ka baara awai ka dɔn k'a yera o fana na o de siratigɛ la min awai ka dɔn ni hakili b'a la ko Vladimir Poutine nin baara cɛjugu minnu filɛ nin k'a y'olu daminɛ kabiri février kalo tile 24 san 2022 a bɛ don minɛ ko bi Russie awai ka dɔn ko a ye wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ min kɔnɔna na min ye awa 24 février 2022 a y'i kunda Ukraine kan Ukraine k'a ko kɛ c'est tout c'est fini a ko u ka déclaration min filɛ nin Cour pénale internationale n'o bɛ CPI ko fɔ u y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye bolokɔnɔni Chine Vladimir Poutine ma a yira k'a fɔ min ye crime caman bɛ n'o ye faali jugu ni gɛlɛ caman i ka dɔn Vladimir Poutine a y'o de ta awai ka dɔn ni ka ɲɛma sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la awai ka dɔn Ukraine Cour y'a jira k'a fɔ Poutine awai ka dɔn fanga min b'a kaman kɔrɔ n'o y'a ka ɲɛmaya ye a ma se ka wuli ka jɔ kɛ k'o bila ba la denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ k'u cɛ ka bɔ awai ka dɔn Ukraine ka taa n'u ye awai ka dɔn Russie a ma se ka wuli ka jɔ kɛ ka awai ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen bali commission Russie min bɛ yen n'a bɛ awai ka dɔn droit de l'enfant n'a b'o ko fɔ Maria Lvova-Belova o min ye awai ka dɔn ɲɛma ye bolokɔnɔni Chine bɛ o fana ma nin mandat d'arrêt ko ninnu na sabu u bɛ k'u nun sɔɔri CPI bɛ ka nun sɔɔri ka don awai ka dɔn sira caman fɛ nka Moscou n'o ye Vladimir Poutine ale ka zone u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ninnu ka nin kalukaluka in ko nin kɔni ye kuma kunda ye nin kɔni ye awai ka dɔn kuma ka di n ye n nɛn famana ka lamaga kuma n b'a lamaga dɔɔni ko nin kɔni ye awai ka dɔn o ye o de siratigɛ la an bɛ don min na i ko bi min ye awai ka dɔn Cour pénale internationale yɛrɛ kɔnɔ a kɛn bɛ i b'a fɔ ko n'i ye ntori n'i ye kabakuru fili ntoriw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ makunnen don subɛ sabu min ye awai ka dɔn nin affaire in CPI yɛrɛ ma deli ka affaire min ta ba la awai ka dɔn o de kelen filɛ nin ye ala wa i b'a dɔn u bɛ na ni kuma mun fana ye kuma in yɛrɛ ko CPI ko k'olu kun y'a essayer ko ka nin ko in dogo k'a kɛ jakumani bo ye yanni u baaraw ka kɛ ko nka ko secret kɔni a na kɛ awai ka dɔn olu kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ télé la n'i maa ka bɔ a kalama Fasiri Keba a ko hali bi n'i ye jateminɛ kɛ min ye awai ka dɔn cɛ dɔ bɛ yen n'o bɛ opposant dɔ ko fɔ n'o ye Alexei Navalny o min ni hakili b'a la ni a waati tɛmɛnenw na a fana ye gɛlɛya sɔrɔ ale fana ye awai ka dɔn i ɲɛsin nin ko in ma mandat d'arrêt international Poutine contre la a ko tiɲɛ don a ko nka awai ka dɔn fɛn don fɛn min ni awai ka dɔn a nafa ka bon kosɛbɛ nka nafa a yɛrɛ bɛna a nafa bɛna kɛ mun de ye a jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye a y'o sɛbɛn o tɛmɛnen kɔ maa dɔ bɛ yen n'o ye Dimitri Medvedev Dimitri Medvedev u ka ɲɛmaa kɔrɔ de don Russie tɔgɔ la ale kɔni kumana koyi a yɛlɛla ko a mandat d'arrêt k'o ta k'o da Vladimir Poutine kan a ko i bɛ papier toilette dɔn wa papier toilette o don i bɛ o dɔn wa ko papier in u ye sɛbɛnden min kɛ k'o ye papier toilette de ye n'i taara tubabuw ka ɲɛgɛn na i bɛ taa papier ni min guloden sɔrɔ i b'a sama ka jigin n'i tilala i ka ko ɲɛnabɔli la i b'a sama ka jigin ko ninnu ka nin kuma in k'o ye o papier nin de ye k'o papier in ko n'i y'a sama ka jigin k'i mago ɲ'a la a bɛ taa laban yɔrɔ min ko bɛɛ b'o dɔn o kumana ko olu tɛ n'u da don nin ko in na ne k'a fɔ k'u bɛ kuma nin ko in kan Vladimir Poutine Dimitri Peskov ale fana y'a jira k'a fɔ CPI awai ka dɔn filɛ ka nin min kɛ min ye awai ka dɔn u ka nin question in yɛrɛ ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa dabali ban a k'u bɛ kuma kolokolo u ka CPI ko in yɛrɛ Russie furadama ma sɔn a ma Russie furadama m'i da don a la u ka nin dɔnkilida ye n'u ka nin ziirinda ka ɲi ko nin kɔni y'u yɛrɛ ka ko ye u yɛrɛ bolo ye u ka dɔ k'o la yen wa ko nin tɛ kɛ ka hali ko nin fiɲɛ yɛrɛ bi tɛmɛ hali Russie t'a dɔn ko ko yɛrɛ wulila jango tɛ Vladimir Poutine o kumana sa an bɛ don min na i ko bi CPI u y'u dafa mugujɛla na min ɲigin ji t'u da mais ne kɔni dan b'a la cɛ kelen kɔni bɛ yen n'u y'o bila ka taa a bɛ taa tɛgɛ da Poutine kan cɛ kelen awɔ ka taa tɛgɛ da Poutine kan ka na n'a ye ma ka tɛgɛ da kan ka taa n'a ye CPI la Emmanuel Macron wallahi hali n'i y'a don avion kɔnɔ a bɛ sigi wallahi hali ni Faransi yɛrɛ dugukolo sanfɛ hali n'i y'a don kanon kɔnɔ k'a ti n'Ala cɛ a ti bɔ n ka Faransi yɛrɛ fo Élysée yɛrɛ kɔnɔ Poutine bɛ taa Élysée yɛrɛ kɔnɔ n'a ye Macron diya ko a maga la yen wallahi hali ni Emmanuel Macron don kanon kɔnɔ k'a ti a ti taa wallahi k'a bɛ taa Poutine fɛ a ti taa f'a ka sa fo k'a sa o fana ɲɛma n'u ye CPI mandat d'arrêt international u y'a da Poutine kan o fana Sarkozy ye mun kɛ Libye o ma jugu ni Poutine ta ye wa bon o kabako tɛ yan Bush ye mun kɛ jamana in na o man jugu ni Poutine ta ye a tɛ se ka n ko kabako don sabu ninnu ka ko ninnu kɔni ye min ye dɔrɔn olu n'a tila ko diɲɛ na ziirin da ka min ka d'u ye dɔrɔn u bɛ ziirin da a banna o tila k'a fɔ k'an bɛ cakiri bɔ de la bilen koyi o waati tɛmɛna koyi bon ayiwa n kɔni bɛ min f'i ye dɔrɔn o ye mandat da Poutine kan a banna n kɔni bɛ se k'o f'i ye
Voilà. Ça quand même. Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Ala. Nyama ne bɛ n bolo maa kari ka don. A kari ka don ne bɔli sɛbɛn ye sɛbɛn minnu kama Azali Express. Mun ye Fatirika ba a tɔgɔ de Abdramane Baba Kuyate. Abdramane ko di. Baba ko. A ko mun ye aramanda ye n'o o kofɔra a bɛ sunkalo kalo a b'o o kofɔ. Siga t'a la. Ɲɛma dabalofɛnw. Naamu. Cakɛda mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don dabalofɛnw sɔngɔ a jateminɛli la. A tɛ. N'an ka ma ko mun ye direction générale du commerce de la consommation de la concurrence. Awɔ. Ani ministre mun n'o bɛ industrie et du commerce kunna. N'o kofɔra a bɛ Mahmoud Ould Mohamedine Aba ale kofɔ. Siga t'a la. Ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko ninnu ye barolasigi kɛ. Awɔ. Barolasigi mun kana na u ni kunnafonidilaw sigira ka marasi ka sɛbɛkɔrɔ batiri u ni ɲɔgɔn cɛ. Kosɛbɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye sunkalo kɔni ko o bɛ k'i tori ka gɛrɛ dɔɔni dɔɔni. Dabalofɛnw ko a bɛna kɛ cogo di an ka jamana o kɔnɔ. A ko min ye DGC ɲɛmaaba. n'o ko fɔra a bɛ Bukadari Dunbiya ko fɔ. A b'o fɔ. A y'a yira k'a fɔ ko min ye dabalofɛnw wa. Ɲɛma ko a dɛsɛ tina jamana in kɔnɔ abada. Alhamdulilayi. Wa ko k'a fɔ ko dɔ bɛna fara a sɔngɔ kan de wa. Ko o kuma kɔni ko o t'a la. A barika Ala ye. O ɲɛna Ala k'o kɛ. Ami. Ala k'o kɛ. Ami. Ala k'o kɛ. Abdramane Baba Kuyate. A y'a yira k'a fɔ ko sunkalo kɔni ko a bɛ k'i tori ka gɛrɛ. O de kun kɔnɔ la ko min ye DGCC. Awɔ. Ɲɛma k'u ye kunnafonidilaw k'u wele. Kunnafonidilaw wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se ka malidenw k'u lafaamuya cogo min na. Ka kunnafoni ni ka jɛnsɛn Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɛ. Wa sugu kɔnɔnaw la u donna ye ka jateminɛ kɛ. U nana ye k'a fɔ ko min ye sunkalo kalo kelen mun o bɛ nale ta. Ɲɛma ko dabalofɛn mun o bɛ anw bolo. Ɲɛma ko o bɛ anw bɔ. O mana bɔ yen k'a fɔ ko dɔ de bɛna fara dabalofɛnw sɔngɔ kan. Ɲɛma ko o kuma kɔni t'a la sunkalo in kɔnɔ. Hali sunkalo k'a mana tɛmɛ. Kalo mun olu bɛ tugu sunkalo la. K'a fɔ ko dɔ bɛna fara dabalofɛnw sɔngɔ kan. Mun ye DGC ɲɛmaaba n'o bɛ Bukadari Dunbiya ko fɔ. A y'a yira k'a fɔ ko o kuma tɛ. Kana in kan. Mun ye ministre mun n'ale bɛ industrie et commerce kunna. N'o ko fɔra a bɛ Mahmoud Ould Mohamedine Aba ale kɔfɔ. A kɔni y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la. Ɲɛma ko dabalofɛn dɔw bɛ yen kɔni olu sɔngɔ ko olu bɛna yɛlɛ. Dabalofɛn dɔw bɛ yen olu sɔngɔ ko o bɛna yɛlɛ. I n'a fɔ ko dabilenu. Janjanbiri. N'o ko fɔra a tɛ ɲɛma ko a to o kɔfɔ wa. Ɲɛma ko olu sɔngɔ kɔni ko olu bɛna yɛlɛ jamana kɔnɔ. Ani ka taa fara mun ye lemurukumuni kan. O sɔngɔ bɛna yɛlɛ. Est-ce que Ɲamaku dabileni lemurukumuni yɛlɛma bɛ se ka y'o la. Ale dun ka fisa kɔrɔdimɛ olu fɛn ninnu ka fisa dɛ. O ka fisa dɛ u kana fɛn yɛlɛ u kan dɛ. U kana fɛn foyi far'u kan. A ko ten. Ayiwa mais ne ko kabi tile filanin na ne bɛ k'a sandi. N kɔnɔ a bɛ komi soma in de wulitɔ don ou bien mun de. Bon mais n'olu sugu ninnu bɛ ka kɛ est ce que sunkalo in est ce que c'est comment. Sunkalo y'a fura ɲuman de ye. Ka mun k'o la. A fura ɲuman de ye sunkalo ye. Banamisɛnnin fɛn fɛn n'a bɛ maanifin sɔrɔ. Ni sunna a b'a bɛɛ furan ka bɔ yen. Hali furudimi. Furudimi kɔni tɛ o ye tɛmɛ an ka taa di. Furudimi kana da furudimi ma dɛ furu yɛrɛ ka fara. Ni sunna a banna o y'a bannen pewu. A kana na ko a bɛ na. Mais e kɔni ye silamɛ ye. Parce que là e ka kuma ninnu. Furu ka fara. Ale furu farala i bɛ su. Sunkalo mana se furudimi bɛ ka ɲɛnamini n'o tɛ ɲɛma la kunu tile. Ɲɛma kunu tile yɛrɛ a ye ɲɛnamini fo k'an sigi. Voilà. Ayiwa. Yɔrɔ ni tile kɔni. N bɛ ka ɲininka o parce que a ma se kala. Ne b'a ka furudimi ka wuli kɔnɔ bɛ k'a dimi o. Awɔ. Kuna sini ni kunu bɛɛ Gawusu mana baara yɔrɔ k'ale ka kɔnɔdimi wuli. N ko sali n ko kadi k'a bila ka na ko n y'a faamuya. Ani bɛɛ su ɲɛ. N ko fɛn min don n y'a faamuya. Nin bɛɛ su ɲɛ. Ni Ala sɔnna k'a bɛ Ala ye da. N ko nin b'a mɛn Gawusu b'a fɔ k'a kunkolo b'a dimi mais furudimi. Siɲɛ fɔlɔ ye k'o mɛn. Sunkalo bisu. N'a ko ɲinɛta ye. 44 degré. Ɲɛma ne kɔni ne funteni tɛ se ka kun. Hali n'a kɛra 58 degré. Transition ka climatiseur comprimé dilan dɔrɔn. A banna m'o. An ye suguri don an b'o kunu. An bɛ tile bɛɛ ban o nɛma b'a fɛ. Ɲɛma mun ye ministre ka kɔfɔ la. A kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye sunkalo kalo in na. Ko wulikajɔw bɛ na ɲɛsin fɛn mun de ma. Ɲɛma o de ye ka dabalofɛnw k'u sɔngɔ jate minɛ sugu kɔnɔna la kosɛbɛ. Walasa mun ye foyi kana fara o kan. O dabalofɛnw na. Ko sigaro foyi tɛ fara o kan sugu kɔnɔ. Ɲɛma ko mun ye tulu mun n'o bɛ dun. Ko foyi ko o tɛ fara o kan. Farinin mun bɛ yen n'a bɛ di boulangerie tigiw ma u b'a kɛ ɲɛnɛma ka kɛ buuru ye. Ɲɛma ko foyi fana ko o tɛna fara o sɔngɔ kan. An ka jamana o kɔnɔ. Olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ caman kɔni kɛ. Ka don sugu kɔnɔnaw la ka jateminɛw boloda. Walasa foyi kana fara dabalofɛnw sɔngɔ kan. Ministre ka fɔ la ani ka taa fara min ye DGCC ɲɛmaaba Bukadari Dunbiya. U kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye k'a fɔ ko dabalofɛn de bɛna dɔgɔya wa k'a bɛna ban de wa o kuma t'a la wa dɔ fana tɛna fara sɔngɔ kan. N'o ye sunkalo in kɔnɔna la. Kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Azali Express kɔnɔna la
la sabani ke ba ale tɔgɔ de Abdraman Baba Kuyate ibunya obala Boubacar Bete yana an ka taa sugu la Boubacar min ye away ka dɔ l'humanité ne b'ale ta Boubacar ko min ye Emmanuel Macron a ye kumakan min fɔ ka ɲɛsin anw ka Mali politique maaw ma classe politique n'o ye politique maa dɔw ye yalima away ka dɔw kun birilen de bi taama sa wa ɲininkali tun bɛ a sigira a ko nin min filɛ nin ye fasoden minnu bɛ yen minnu kɔni y'a dɔn k'a dɔn kari nin ye kuma min n'a ma bali u la sabu n'i ye jateminɛ kɛ bamananw ka kuma don ni kelen y'a dun a banakɔtaa waati ma se mɔgɔ kelen b'a kɛ Masirike b'a ko a ko politicien minnu filɛ nin n'o ye Mali politiciens ye jɔn ko Ala maaw dɔw minnu y'a bɛɛ cɛ u y'a bɛɛ cɛ hali u ma siran u ma yilayila u ma sika u ma hinɛ min ye away ka dɔ fasoden tɔw la minnu bɛ yen ni away ka dɔw da tɛ politique la a ko in kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a nimisa barika ka bon kosɛbɛ sabu maa minnu bɛ yen an bɛ don min na i ko bi jɔn ko Ala politique maa minnu ye nin waleya in kɛ minnu ye nin baara in kɛ u kun sululen de bi taama min ye away ka dɔ maa si tɛ ka kala don i ɲin na ni ka bɛn n'u ye malo ye sigi fa malo bobaraba Masiri ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ninnu ye fɛnw de sigi sen kan fɛn minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛra sababu ye ka jamana in away ka dɔ k'a sigi a sentigɛ kɔrɔ ka jamana dafiri bi a ko ka jamana yɛrɛ kɛ c'est fini a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u y'a ko kɛ kilanko ye k'a ko kɛ nin ye n ka maa ye k'a ko kɛ karisa ka fisa ni karisa ye k'a ko kɛ keleya jugu k'a ko kɛ juguyakisɛ bilen k'a ko kɛ suyɛni yuruguyurugu ɲamili jugu ka fara ɲɔgɔn kan k'a ko kɛ gɛrɛnko yɛrɛ dama ye away ka dɔ jamana nafolo k'a bɛɛ hɛnɛmu k'a cɛ ka bɔ n'a ye kɔsɔ a ko ninnu ye fɛn minnu kɛra sababu ye Mali bɛ taabolo min kɛ i ko bi ka Mali fa k'a fa ni ka tila k'a su don away ka dɔ taama minɛ sisi ma bɔ Masirike b'a ko yalima an bɛ nin dingɛ min kɔnɔ an bɛna se ka an yɛrɛ bɔ nin kɔnɔ cogo di a ko a ka gɛlɛn koyi a ko nka fɔ an bɛɛ ka dɔ kɛ bɛɛ ka se i yɛrɛ la bɛɛ k'i jagasiri a ko sabu min ye an bɛ don min na i ko bi tiɲɛ don a ko man nɔgɔ sabu n'i ye jateminɛ kɛ min ye an ka parti politique parti politique an bɛ don min na i ko bi min ye parti politique ye k'u kɔni u ɲinɛna pewu fɛn caman bɛ yen k'a fɔ ko bi bɛ se u ɲinɛna nka Mali kɔnɔ min ye politique maaw ye u kun hakili la k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u tɛ politique la k'u da tɛ ko la away k'a dɔn olu minnu ye politique maaw ye k'olu dama de b'a bɛɛ dun k'a bɛɛ manger k'a bɛɛ kɛ c'est fini o kumana Masirike b'a ko a ko dɔnnikɛba jɔnjɔn dɔ bɛ yen maa hakili juru canin don a ko politique kana politique yɛrɛ kɛ fiyewu k'o y'i kelen ka politique dɔ kɛ kana politique yɛrɛ kɛ fiyewu o y'i kelen ka politique dɔ kɛ o kumana sa an bɛ don min na i ko bi bɛɛ ye politique maa ye nka an taw tun y'a faamuya cogo min o de tun ye faamuya kojugu ye wa Emmanuel Macron ye away ka dɔ n'a k'a tɔ bɛɛ la away ka kumasuli tɔ a juguyara Masiri filɛ l'humanité n dɔgɔ ka fasiri don i ka bidon bɔli Marima ka ɲɛma bonya a diyara n ye kosɛbɛ bamananw ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔsurugu k'a kan sɛbɛkɔrɔja siga t'a la an bɛ taa mun ye Gawusu Keyita Jata ale fan fɛ sɔɔni mana se an bɛna kunnafoni tɔ minnu bɛ yan an bɛn'o bɛn nɛgɛmaw k'a lase limanaw ma jamana kɔnɔ ka taa bila mun ye a kɔ kan kana ɲina nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 radio ye Nura FM ye ka laseli kɛ ka bɔ ko ɲumani wɛrɛ da la 94.5 nɛgɛw bɛ Gawusu Keyita de bolo Burama bi yan Boubacar Traoré Bete ani Madu Mayiga sɔɔni gafe tɔw bɛ an bɛ sigi ka na nka an ka taa ni publicités ye Gawusu a tɛ finmani ɲini ka di yan i bɛna mun kɛ a di ma n b'a d'a ma ayi fo k'i sa Gawusu a ka d'a ma ani finmani ni ɲɔgɔn ye ne k'a fɔ a ka den ma maa min y'a joué a ti d'o ma ko bɛ don ɲɔgɔn bolo ka taa di Boubacar Traoré Bete an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ Boubacar Basegine Keyita Aïda Furcɛ an kanubaa don an ka président n'a kɛra fama ye an ka foli ba ye Boubacar ka foli lase Boubacar Kɔlɔn Sidibe min ye Faransi ka foli lase hali bi Elhaji Seguba Samake Pere Oto an kana ɲinɛ Jalakɔrɔji mairie min ye monsieur le maire Ousmane Jabate n'a ka maaw an b'u fo an kana ɲinɛ away ka dɔn Umaru Gindo Mari ka nin bɛɛ lajɛlen fo ka munumunu hali bi ka foli ani tɔni k'a lase anw ka belebele ma n'o bɛ Gaba international Mamadu Gaba Jalakɔrɔji away ka dɔn belebele dɔ don Jalakɔrɔji a sini ɲɛsigi dɔ don Mamadu Gaba an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a ni cɛsiri an kana ɲina min ye away ka dɔn dotigi ɲare dankɔrɔba in n'o k'a ma ko do a bɛ safu safukaw fɛ yen dotigi ɲare bɛ fo k'a waleɲuman dɔn k'a ɲare ne ma o Jalakɔrɔji mairie kelen kɔnɔna la ye foli an b'a lase Kayira ma nin waati na k'a fɔ a ɲɛna ko ani baara mun ye Jadiri Kulubali
Kulubali 3e adjoint amba ale fene fo Jibril kosobe fo yan fo États-Unis tedi Jibril biya wa Jibril biya akara fama ira Jibril ala kanye kadama amina ya rabbi nyama independent ne be mbolo do me boni ayi munye Patrick ba atoko de Ablaye Jara ayira ka fo ko ni ndwa ku in konna la kerenga la muye ndwa ku no be weekend konna ku fo nyama ko agelera kosobe angala kana bado bulu ibena ka fo ko muye jatika wale ke ba nunu bamumbe na abe fili yoro jan kata bi sikatala nanga mako obi nyama uyo o fili dugumumbe nanga mako shumpi ale duguye mumbe tomoktu o mara o konna la uyo o mugu fili kata munya anga ul masiri tabaw fanfela la nyama akera sababu ye munya anga masaba o faturo ala wa ibena ka fo o wati kele fena na ku ye wuli ka jonin ko bla singa dugumumbe nanga mako joba ale duguye dugu na kati mara o konna fe wa ibena ka fo ko ye wuli ka jo bla ye fena ko polisi flabe olu kone olu banana kosobe Patrick ba no be Ablaye Jara ko fo ayira ka fo ko mi jatika wale kebaw ye ni ndwa ku laban ko na ku ye wuli ka jo ko bla singa ngala dugumumbe nanga mako sumpi ni ya temna kalaje ale be tomoktu o mara o konna o fe ane dugumumbe nanga mako joba ni ya temna kalaje ale ni kati yere che kwa time kilometri ta ane duru nywana ka ko jatika wale keba nu uye bingali ta kan yoro ko folen fla ko segere mun ndwa ku laban konna la Patrick ba ka fo no ba Ablaye Jara ko fo ayira ka fo ko jatika wale keba mun ye ni mbara ko ke sigata la ko mu kati ba masina ko olu mawdo banigila ko ko marsikalo kleta ane kononton temani so ko mara juna fe munya anga fintikila ka mun no olu be sumpi secte jamfuke o mara ko no region de Tombouctou jatika wale keba nunu ko ni obi saba ko ko fili kata kanyeshi anga fintikila ko ma nyema munya anga chef d'état major militaire ale ko nga ko fo ko na la ale no yasro olu mayira ka fo ko ma fatura ale ko na ira ka fo ko mi ma saba ko ko olu barana ni ko ina wa o ma saba mun olu barana olu bela dele tera kata mu ye labitani la kibara yara de sorola ka bo yoro ko fo le yira no be shumpi ko fo kaira ka fo ko mi anga fintikila ka ma saba ko ko olu ni tura ni ko ni ula Patrick ba ka fola o bara mun akera jatika wale fe marsikalo kleta ani kononton temeni be na e ka fo ko mi jatika wale ke ba nunu yo wuli ka jo fena ko bla singa alamsa no bena marsikalo kleta ani woro maka dugu je jumala marsikalo kleta ani wolo bla jatika wale ke ba nunu yo wuli ka jo ko ke dugu mumbe nanka mako joba ale ne katitia atite me kilometri ta ani duru nywana ka wanyama ibe na e ka fo ku yo wuli ka jo ukume moto do ko ni ula yo polsu do ko ni utara baka olu maka muku ka ko ni ka tikte o yira ka fo ko mi polsu la ka do ko ni marfa ko ni ko ayu usoro wa ibe na e ka fo olu ko ni tara kata labitani Patrick ba ka fola akoni wati laba nun ko ni ko na la ayira ka fo ko mi jatika wale ke ba nunu u ka wuli ka jo fanga ka boko sobe ni yoro ko fole nuna karanga na munye kati ya mfanfe kita kolo kani ku ka wuli ka jo fanga ka boni yoro ko fole nuna ko sobe jatika wale ke ba nunu ubutu wala be nunu bela dele sabati tu bamuna tu mumbe nanka mako fora de bawle nema ale tu bele wa ibe na e ka fo ko tu ko abe kita kenya ba ani kati fe wa me jatika wale ke ba nunu ubutu ka jamfa chama de labe asoro kana surutu munya anga fintikila ko kan ko wuli ka jo ko ni ko o ka ka jona note munya jatika wale ke ba nunu ni wati laba ko na ku keleme ka wuli ka jo ko fanga buya kati kita ani kulo kan la lamini chama ko nam wa yo bara munu ko ka do ku temene no be do ku laba ko ko fo kibaro ko mi ga ira ka fo ko munya anga fintikila ka masaba ko olu tura la ko polisi fla olu ko ni banana munya joba tala saba ko olu tura munya sumpi utala na kon plan anya sama ka bo independent ale kono Patrick ba ale to ko de Ablaye Jara ibunya obala Bakar to bete babu nyena minya awai kado abe dankresigi anga bi kuna funu awai kado ambe se ka foni ni awai kado okunche chugoyi ka fulini tonni la se kanu bani de me ba bema me jere jekulu ka fa bela jere nyina ku beni wuli ka jo beni chesiri iyere be fu wali mando fini ye dunduma do ye ala ka dunduma do ambe ala dili ala ka ambe shi jo ka kono shi jani kenya di ambe ma ka ala dili ni sebi ka o madomi aka sura ambe ala ka sira inga ngundigi Muhammadu Kishini nema bayoro aka sura ambo ka siraka ka fuli ani tonni ka ala se halibi awai kado arajo Nura FM akanuba na de me ba bema ngira dingeni minya awai kado mba fo ka wali mando Nura FM akmoso ba ngonna na ndo wati ko ni ale na nijo ka fuli tonni la se awai kado halibi numbe ne oluka wuli ka jo bembe jatemine oni koloshilu ma ka fuli la se ami mariko makani bara ka fuli la se ina arama makani chesiri bajene madam Kulubali ambi fu angana nyina sakoneko Fatimu ka fana ni bara ka fuli ani tonni ka la se kabali ni to diade Kashimuwa ka tami kashimu ke Kashimbawa kashimba do kashimba
Kasumba Jara ni ale ye a bɛ k'i ɲɛna ko kaburu kɔnɔ tutu a fɛlen tɛ dɛ fo k'a la taa arrière la wallahi ne ko ne tile bɔra dɔrɔn fa bɛ taa ka tile bɛ ko da ala tile bɛ ko da nin ka ɲɛ an bɛ Arasamani fo cɛw kosɛbɛ Arasa kɛ binna kɔlɔn kɔnɔ awɔ k'o bɛ taa labɔ min ye lujuratɔw ka yafa ma tɛgɛ fila bɛɛ tigɛlen don u ye juru don a da kɔnɔ Arasa k'a sama k'a labɔ kɔlɔn kɔnɔ k'a to kɔlɔn kɔnɔ yen a bɔtɔ fo kɔlɔn da fɛ juru bɛ da kɔnɔ de e bɛ ka sama ka bɔ tɛgɛ fila si tɛ yen a ɲɔgɔnna tɔɲɔgɔn Arasamaniw de jɔn bɛ ka kɔlɔn daminɛ kosɛbɛ ka a kɔnɔ sa bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Arasa nana se fo kɔlɔn da yɛrɛ la kunkoloni bɔlen tɔɲɔgɔnw y'a ye yɔrɔ min olu ko Jarasa kɔntanin ba ko Jarasa Arasa ɲinɛna ale bɛ kɔlɔn kɔnɔ a ma bɔ juru b'a da la sini ka don ko a jiginna a y'a da waga an ka cɛ juru a taara nɔ la ko i bɛ t'o fɔ k'i to dugu ma Arasamani Gawusu ayi jamana in kɔnɔ e ko ni sɛgɛn juguyara ko bɛɛ bɛ kɛ a dɔw bɛ yɛlɛma ka kɛ Arasamaniw ye dɔw bɛ kɛ sufiw ye an m'an kan ba kɔnɔkisɛ la olu de bɛ sɛgɛn ku mɔgɔ t'an suguya dɔw la koyi n'an y'an kan ba kɔnɔkisɛ la k'an yɛrɛ kɛ Arasa ye maa tɔgɔ suguya dɔw la o a banna a dɔw yɛrɛ fana ma n'u ka fugulabilen don kuma ma fɛ ne ko Ala ka nɔgɔya Ala ka nɔgɔya koyi Yusu wala Ala k'a di sababa bɛɛ n'i ye su ka fugulabilen ye f'i kɛ kari an bɛ Gawusu fo k'a waleɲuman dɔn k'a ni baara min ye ka dɔn Mamu Kabara mɔden Katikɛw ka belebele Katikɛw burankɛ Burama do bɛrɛ Asimu burankɛ don Mamu Kabara mɔden Asimu burankɛ don non i fana i mɛnna tiɲɛ yɛrɛ la nin sen kɔni i ma bɔ ni manɔgɔ ye dɛ i bɔra ni Sale yɛrɛ de Sale m'a bolo sen na dɛ n b'a f'i ye Ala ka nɔgɔya kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ i ka dolen kɔni Ala ka nɔgɔya kɛ Ala ka hinɛ kuma jugu ye dɛ jo bɛrɛ baara ɲɛna kumana an b'an jija nin kelennin kɔni nin kelennin ka d'an ye a ka d'an ye nin ka to an ka jɔ kɔnɔ a bɛ to yen ka wusa jɔna n'o tɛ bura sɛgɛrɛ dɛ wallahi jikɔrɔni tɛ jikɔrɔni ye hippodrome tɛ hippodrome ye koɲumani sikɔrɔni tɛ sikɔrɔni ye jalakɔrɔji bura ye nin bɛɛ ban ka taa fo safo nafaji fo namasakɔni wallahi namasakɔni u bɛna kɔ mɔn n'a ye bura taamana dɛ a haramu kɔ kun bɛna mɔn n'a ye hali ni ye reportage sɔrɔ n'i ko bura bɛ min wa n bɛ safo n bɛ na sisan i bɛ heure 4 kɛ o kɔfɛ i tɛ bura ye a t'a ye sisan sa katigo min don ne bɛ Ala de an bɛ yafa a jaja a bɛ to ka taa kursiw la Kati i ye bura wele hɔn Ala cɛ an bɛ kursi la Kati wele dɔrɔn a b'a f'i ye ko wayi aw ka fɛn in tɔgɔ yɛrɛ de an bɔra ka min jouer sisan aw ka fɛn VPJ wa VPJ mɔgɔ n'o mun de VPJ violence basée sur le genre awɔ ko ale b'olu ka fɛn na wayi an bɛ Kati n'o bi ye sport de voilà i ye directeur an bolila koyi i ye kilomètre 15 hali n'a fɔra e ka 100 kilo bolo e b'a bolo Ala ka ma ko tɛ o min b'e nɔfɛ o dɔnnen don Ala ka ɲɛ ka d'a ma Bro Traoré jɔn bɛrɛ ni fo n bi ye Boubacar Traoré Bete awɔ i k'a dɔn an ka foli bi a diyara n ye mɔna min Solo an k'i fo a bɛ bɛn Solo mana dɛ Solo ye jɔn ye k'a fɔ an tɛ nin ko in bila tan ayi i ye ɲininka di ko Solo ye jɔn ye n k'a fɔ wa ka Solo f'i ye wa Solo ye ayisa e ye ɲininkali dɔ de kɛ sisan ni e kɔni sɔnna ko k'a ɲɛfɔ dɔrɔn n b'a fɔ Solo a fɔ a to sini na waati sera Boubacar Traoré Bete an ka foli a sini a bɛ fɔ n'Ala sɔnna an ka foli b'i ye o kumana sa min ye Sambu Kulubali an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sanga ni waati Ala kile an ka foli b'i ye ne yɛrɛ tɔgɔ ye Mamadu n jamu ye Mayiga Maimunatu den Kafu Jɛman Kamadu ni Ala sɔnna sini e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan Nura FM 94.4 murumuru 5 76 33 43 03 hakɛto bɛ nin kan Sala Ala Mamadu a k'an bɛn sini inshallah